Balimao anya kuma très urgent. Balimao amporaka information telemando soroko Niger mogo ye décision ta. Kube marfa duga jamano dembema. Comme mogo koni mogo be marfa la Niger. Niger présent ko kabe marfa dima kika jamana défend. Volontaire ou B, ka volontaire ou recruté mama ne be fait ka marfa ta Niger présent ko marfa flenata e kata jamana défend. Et alors, bravo au général Tchani. Malion, ni jamana be jo. Ima mena exemple que l'intron di awma. Awnyate Israël be ka marfa da ka jamana dembe mabi. Iran fana be ka da ka jamana dembe mabi. Niga jamana be danger la. Ibe jamana dongo la bendi. Mais ibe jatimina de fana ke jatimina fana ba lango tien fana fo. Au Niger flek ka décision de l'état be fait malien be ka ne kuma ina me. Muna Mali tseka ke asimi tseka ke goyi. Metla ko fana korofana. Ko à l'image du Burkina Faso, le Niger passe par un autre cap dans la lutte contre les auxiliaires de l'impérialisme au Sahel, adopte le recrutement des volontaires pour la défense de la patrie. Ces volontaires seront appelés Domo Lady. Oluka mamunu mena marfa mena takadi Niger ka demu mena marfa ta kube Niger défend ou to ko Domo Lady. Domo Lady peut-être kuka ntaroni Jerma Kanoube ni Ausa Kanido. Uka jamana uka Niger ka kano de gendu. Ko Domo Lady. Domo Lady, au début na keina fo jar VDP. Domo Lady est une expression en full bay. En full et signifie littéralement défenseur de la patrie ou protecteur de la patrie. En peu, oh, Jako Flaka de do. Voilà, Domo Lady. Ou ye Flaka de Franatade. Mamoun me marfata, nous be jamana défend. Kubu to ko Domo Lady. O koro ka foko faso de nyuma. Burkina be ka ke, Niger be ka ke. Mais Mali make. Mali kuma tien flo. Yaro ne de la ka ni kuma ni fo, ne de la ka video kala. Woni Asimi be fe Mali keleka. E doso flene olu koko mogo be deme la Asimi banebe ko lu deme. Au contraire, Asimi be ka doso to churunga di. E do Mali doso wulembe ko ka marfa duma ko ka jamana défend. Asimi banebe ko lu deme. Non seulement Burkina doso ou la Benedo, Burkina ere jamana do ere fana be ka marfa ta no wo le ko VDP. Wallahi ben ala ben le cerveau ka tien bangi bi. Camarade ben le cerveau ala ka tien bangi bi. Wallahi ben de la kan kumani fo. Ben ko konama ni ke kante se ka kipla kala. Général Tchani muneke. Général Tchani no Niger président ako ko VDP de ben a créé. An nafa yu jumen de mono fo malé onyana. C'est-à-dire que jamana kono ni jamana be kelela armée kelentise ka ko beke. Toutes les grandes puissances ont des armées parallèles. Aïta Israël bi ou ka réserve ici 400 000 hommes. Ou ya be wole ka marfa da bema. Kuka jamana kuna kumabo. Iranien ma million kelen kura kene ni ko recruter. Ma million tan de be. Ou be tokondo ko jamjali wonga. Ou be tokondo bula Iran. Ou be ko le jamjawi wantro jamjawi de. Ma million tan anifla. Ou de armée lembe Iran kono. Ma million tan fla. Ou be ko le jamjami. Moto uniforme be kubulu ou le volontaire de. Bon inyabo mogo munna de. Munu me marfa ta façon ere de meli kama. Adobe ou be gardien de la révolution fana be. On ni armée régulière fana te kilini. Olu be volontaire de munu ere façon de nyuma munu me marfa ta ko jamana te chiunyana de. Wallahi olu gatili ka jamana sauver ka tebe armée ka. Billahi mamumbe nak ka dimi ka marfa ta dimi bolo ka marfa ta wala jamana te chiunyana. Owe jamana defa ka tebe hali armée régulière ka. Maléon avec à jamana babeka. Bon, ni Nigeria ke, Burkina ke, Mali ma ke, Niger te lafia, Burkina te lafia. Parce que terro bena daraka du Mali kono beta Niger kele parce que armée tambulo bli, anga armée bina fo. Nga bonya be Mali sura suka. Mais recrutement ma ke, jama mancha. Moga mun fraka nga Mali armée de no doso yo Asimi to du fe. Asimi kode. Mali surasuka surasia barake. Asimi gota kodi. Mali surasuka ke bureau climatisé lengono. Asimi kodi. Mali surasuka ke
bangi barakela ye Mali surasu ka ke président premier ministre président de l'assemblée ka beka surasu ye c'est à dire que mato olu manga kuma Maliko la surasu de kai ambe surasu drone deme ima wala to Assimi Goïta be orna bi afadin be temenana ima Niger fla kan système ke ba Niger be lafia don sorosan insécurité fe be Burkina ni Niger be surusu be ka bo Mali ta karata la kara gini gali ke oroshi abe surusu be ka bo Mali de kono et camarade Ben le cerveau de la ka kuma ni fo Ben ne yɛrɛ dɔgɔni Ben de la ka kuma ni fɔ a wagati an ko Assimi Goïta ma aka mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ min bɛ fɛ ka marifa ta Mali armée tɛ se ka Mali sécuriser tant que Mali armée de bɛ ka baara kɛ ni kuranɛ cɛ Mali armée tɛ se a kelen tɛ se u bɛ se k'u seko kɛ mais Mali armée tɛ se ka Mali sécuriser n b'o fɔ an na bi dɛ fo volontaire de ka fara armée kan n'o kɛra sa i b'a système bɛ changer sisan donc camarade Ben le cerveau allez de là qu'à comment fort. Je pense que je dois avoir la vidéo là ici là. Il y a une vidéo préparée n'ingama mais on va la drogue ngli jigira côté nto. Donc camarade Ben le cerveau a une fois kateme. Ako ko wallahi ko na ma VDP créé Mali kono ko donne be kala ko Mali ba yere ni kelengulu. Ben le cerveau est comment fort mais au mal mais au doux. Parce que nous be muna Assimi Goïta se ka ke parce que Malion fara le nyogonga. Bon Malina folo na be ke fana war fana be boda nga tiefo voilà wale malina folo beta ka di sunguruba fana ma sunguruba jatigi o biseka jamana joa o jaka jamana jo de donc en quelque sorte mega Ben ga vidéo ngini quoi je pense que je dois avoir la vidéo là voilà ay Ben na me en oro là camarade Ben nere dogoni Ben le cerveau e no kuma ni fode wallahi anga jega na je Burkina Faso est volontaire pour la défense de la patrie. Au début de la Senga et en lieu de boulevard que nous sommes prêts à donner, nous, 50 000 jeunes de la prêt aujourd'hui. Moi, Adama Benjara en tête. 6 mois, au bout d'un décembre, à Secondaraba, ma femme m'a médaille là. Burkina Faso sera Bissabani Buruli. Wa Primu Bella Jeleme, Watan Flavedima. Primu Dima, il a diminué son way, ou Wakonotoma, Primu Dima, ou Wambuama, Watan Duruma. Donc, à Benisara, million de médicaments, famille, mani, banana, Wawarabedima, Fourguega, sacrifice, l'ultime sacrifice, il peut faire là-bas, il t'a fait son Kumabodela. On peut beaucoup de care, on t'a fait bénévolat, on m'a fait de remettre Kelena. Ou quand on voulait organiser, Marfa de monter, tu veux avec démonter, tu veux dire, t'as un phare, non, t'as un recrutement de Bougoulou, Kelen Kono, en gagnant le Mounou, Bougoulou, en nous gabla, Nyogonyama, soit sous professionnel ou gabla, Nyangata, Kelenke, ou Mas. Au début, quand il est basé sur Gao, quand ministre de mois de juin, quand Platou a un rebla, un gars de Goumine, Malaysian, Pensado, un gars de Baraba. Comment tu as arrêté? Wanamata in Baraba, Nicolas Sekabunya, and I'm best. I'm a bag at Germany, get a sap. If you got Jugu there, Ogasa, Juga, Kisagi, Kola, Buligore, both Ladola Kaleno do Swa, Nigersumana Biga Jamanaka. Nima Jugu Faka Juguti Jeden. Ahmed. Avec mes plus Jamana deux Messalia. Vous va forcer la guerre perdue à la main. Abela gele kuma mesa. Yaro ni mabo segu tumara da ni borane dogonde da benda. Anye ko bekengo Assimi ka VDP kere amason. Doso munu fara kumbu fanango kaka Mali yoro sécuriser Assimi doso tlanche be don kasola. Sali abina fo Assimi tira kana Mali chide quoi. Ateka Mali jobe ka chide. Mali yaro neni Ben makuma rokeli. Ben ni fo amena ka chasa nani. Aflaka be kasola bi. Mogo kebe façon il fait tcheti fait. Ma belle flétan. Donc en boranga men de fana malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, warichi no wala avec Senweb application téléchargée. Et Assimi Goïta be ka war de di Assimi Goïta kera terreau ka fin de et à toi borangono. Assimi Goïta ni bina jara ni allié di bi est-ce que abe daoula. Aita mo munu be brusu na tu ni Mali armée ka kanfle Jadisu ka kanfle ou benya be nyokona fo be nyokon fo bolo fli nyokon makateme mona dona na kuyi wallahi mona dona na mais ne ma vidéo blambe kashi quoi wallahi billahi sadi ka jamana den sebe be ka bekele ben fle kaso la bi ala
Est-ce que Ben mérite ça? Malien mun be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Warchi no ala be senu application télé na télé ça bene ka corpo mo urgent dro 20 € na ya tay. Hero karide. Ko fa baga banque information be do somo be malla Sénégal ko bar Cameroun abul ka orange numéro ta nu to be 40 ga na Warchi wa sur orange mo na sur place. Wato jabe Warchi dro me kala ta sa wadi kundo aka be chao.